Ɔlɔmɛbaw a bɔlen fɔlɔ bi sɔgɔmada in na kunnafoni na kunnafoni di sɛbɛn Nouvelle Horizon a y'a yira k'a fɔ ka kɛɲɛ ni lakanabaliya yɛrɛ Mali yɛrɛ dugukolo sanfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Bamakɔ kɔnɔna ye a yirala k'a fɔ lamɛnnikɛnw ka lasigiden min bɛ yan nɔ ale ye lasɔmuni caman kɛ ka yira k'a fɔ cɛnnikɛjɛkulu minnu bɛ yen n'u b'a wele ko terrorisiw olu kana taa gosili kɛ Bamakɔ yɛrɛ a kɔnɔnaw na kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko lamɛnnikɛnw u ka lasigiden min sigilen bɛ Bamakɔ yan a ye lasɔmini dɔ wɛrɛ kɛ tuguni ka yira k'a fɔ min ye sɔmi ye o kɔni bɛ olu la k'a fɔ ko Mali duguba min bɛ yen n'o ye Bamakɔ ye cɛnnikɛlaw bɛ labɛn na ka se ka gosiliw kɛ a bɛ waati jabɔ ni ma kofɔlen kɔni bɛ ka lasɔmini kɛ waati tɛmɛnenw yɛrɛ la a tun y'a yira k'a fɔ lamɛnnikɛnw ka den fɛn fɛn bɛ Bamakɔ yan nɔ u k'u taayɔrɔw an'u nayɔrɔw jateminɛ min b'a to k'a fɔ olu sɔminen bɛ fɛn min na a kana kɛ sababu ye o waleyaw ka u sɔrɔ u taayɔrɔw n'u nayɔrɔw la kunnafoni sɛbɛn ka lakali la hali bi a y'a yira k'a fɔ ni ma kofɔlen ninnu u ka gosiliw kɛyɔrɔw a yɛrɛ tun ye perepere-latigɛw yɛrɛ di min ye hali ambasadiw ye ani an ka pankuru jigi kɛnɛ ani dunajigiso ni o ye hôtel nka ka kɛɲɛ ni alamisa tɛmɛnen juin kalo tile 16 san 2022 a ye nin lasɔmini kɛ tuguni ka kɔn o ye a tun ye lasɔmini dɔ kɛ ka bɛn ni avril kalo tile 29 tɛmɛnen o kɔfɛ min hali mai kalo tile 6 a tun ye lasɔmini dɔ kɛ k'a fɔ ko papalikɛlaw olu ka kunnafoni senfɛ u bɛ fɛ ka gosili dɔ kɛ ka ɲɛsin Bamakɔ yɛrɛ ma kunnafoni sɛbɛn y'a yira k'a fɔ kalo 3 bɔɲɔnko kɔnɔ min ye lamɛnnikɛnw ka lasigiden min sigilen bɛ an fɛ yan a ye lasɔmini 4 bɔɲɔnko de kɛ ka yira maaw la u ka labɛnw kɔni kɛ u k'u taayɔrɔw n'u jayɔrɔw jateminɛ Mali fanga ɲɛmaw u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen sigi sen kan min b'a to papalikɛlaw n'a sɔrɔla k'a fɔ u bɛ fɛ ka gosili de kɛ u k'a sɔrɔ k'a fɔ labɛnw kɔni sabatilen bɛ Mali finitigilakaw yɛrɛ fɛ ni ma kofɔlen n'o ye lamɛnnikɛnw ka lasigiden a kɛlen kɔ ka nin kunnafoni fɔlɔ in yɛrɛ forobaya min ye Mali fanga ɲɛmaw ye olu kɔni ye wulikajɔw caman kɛ min b'a to ni ma kofɔlen ninnu u bɛ se ka gosili kɛ yɔrɔ la k'olu kɔni bali nin y'a dɔgɔkun 5 bɔɲɔnko de ye min ye lakanako kɔni olu sabatilen bɛ Bamakɔ fan caman na Bamakɔ yɔrɔ minnu bɛ yen ni maa yɛrɛ bɛ siga la k'a fɔ ko gosili bɛ se ka kɛ yen nɔ u kɛlen don ka yɔrɔ ninnu caman kɔni minɛ an bɛ waati min na i ko sisan kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Bamakɔ pankuru jigi kɛnɛ ye o kɔni kɛlen don bi an ka finitigilakaw dagayɔrɔ ye kosɛbɛ min ye cité ministérielle ye ni an ka ministres caman bɛ baara kɛ yɔrɔ min na yen fɛnɛ kɛra yɔrɔ min ni finitigilakaw bɔnnen bɛ yen kosɛbɛ min ye an ka pont sabanan ye nin yɔrɔ fana kɛlen don finitigilakaw dagayɔrɔ ye bi an bɛ waati min na i ko sisan ani yɔrɔ caman wɛrɛ ka fara ni yɔrɔ kofɔlen ninnu yɛrɛ kan ka fɔ sɛbɛn ka lakali la a ko hakililajigi la lamɛnnikɛnw ka lasigiden min bɛ an fɛ yan nɔ ka kɛɲɛ ni jumadonya dɔ ye mai kalo tile 6 san 2022 a tun y'a yira k'a fɔ ko siga kɔni kɛlen don k'a fɔ papalikɛlaw u bɛ fɛ ka wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin Bamakɔ yɛrɛ ma kunnafoni sɛbɛn a yira k'a fɔ ka kɔn ye dɔgɔkun 1 ɲɔgɔn bɔɲɔnko a tun ye lasɔmini kɛ k'a fɔ ko siga kɛlen don olu ka kunnafoniw sɔrɔli la ko papalikɛlaw bɛ fɛ ka gosili dɔ kɛ ka ɲɛsin Bamakɔ yɛrɛ ma o de hukumu kɔnɔ kunnafoni sɛbɛn a yira k'a fɔ a bɛ san caman yɛrɛ bɔ Bamakɔ yɛrɛ babagaliw bɛ ka taa ka ɲɛsin a ma cɛnnikɛlijɛkulu olu fɛ ka sababuya kɛ min ye dunajigiso min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ ko hôtel Radisson cɛnnikɛlijɛkuluw ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin ni dunajigiso in yɛrɛ ma ka bɛn ni Novembre kalo san 2015 waati o wulikajɔ yɛrɛ senfɛ a yirala k'a fɔ maa min fatura o la a bɛ taa fɔ maa 20 bɔɲɔnko la o kɔfɛ yɔrɔ min bɛ wele ko Nord Sud u ye wulikajɔ ta ka ɲɛsin yɔrɔ fana ma ka bɛn ni mars kalo san 2016 o kɔfɛ dumunikɛyɔrɔ min bɛ yen n'u b'a wele ko La Terrasse hippodrome na u ye wulikajɔ ta ka ɲɛsin yɔrɔ fana ma o kɔfɛ yɔrɔ min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ ko campement Kangaba ka bɛn ni juin kalo tile 18 san 2017 u ye gosili ta ka ɲɛsin nin yɔrɔ kɔfɔlɔ in fana ma nka n'a bɔra o la wa a yirala k'a fɔ u tun ye wulikajɔ fɛn fɛn kɛ k'u b'a ɲɛsin Bamakɔ yɛrɛ n'a lamini ma an ka finitigilakaw ko nin jɔra u jɔyɔrɔ la ka se ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen tiɲɛ u bolo ka kunnafoni sɛbɛn kɔni y'a yira k'a fɔ u bɛ fɛn wele k'a fɔ ko le risque zéro ko o kɔni tɛ yen k'a fɔ ko lakana 100% o kɔni tɛ diɲɛ fantan a 4 si la nka min kɔni bɛ fɔ o de k'a fɔ maaw kɔni k'u hakili t'u yɛrɛ la k'u taayɔrɔw n'u jayɔrɔw jateminɛ u ka maaw jateminɛ n'u sigara maa minnu na ka finitigilakaw ladɔnniya min b'a to u ka baaraw bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogoya min na o de kun kɔnɔ kunnafoni sɛbɛn y'a yira k'a fɔ lamɛnnikɛnw olu ka lasigiden min bɛ an fɛ yan nɔ ka kɛɲɛ ni olu yɛrɛ ka service de renseignement maaw ye tuma dɔ la u bɛ kunnafoni ninnu di ta nin cogoya in na
ka lasɔmini kɛ ka yira k'a fɔ min ye taamasiyɛrɛ dɔ ye o b'a yira k'a fɔ ko gosili bɛ fɛ ka kɛ yɔrɔ dɔw la. O de ye hukumu kɔnɔ ka kɛɲɛ ni alamisa tɛmɛnen juin kalo tile 16 san 2022 lamɛnnikɛnw ka lasigiden a nana yira k'a fɔ ko siga kɔni kelen don a la kosɛbɛ olu ka kunnafoni sɔrɔlen fɛ ko papalikala minnu bɛ yen u bɛ fɛ ka wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin Bamakɔ yɛrɛ ma min ye gosili nasiraw ye k'o ta k'o kɛ Bamakɔ kɔnɔna na. Jango kɛrɛnkɛrɛnnen la fanga yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ minnu bɛ yen ani an ka pankurutigi kɛnɛ ani min ye tubabuw bɛ tagasegin kɛ yɔrɔ minnu na ka caya. Siga kɔni kelen la k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka yɔrɔ ninnu de gosi kɛrɛnkɛrɛnnenya la ambasadiw bɛ yɔrɔ minnu na ani dunanjigisow fo ka taa fara dumunikɛyɔrɔ minnu bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ ko restaurant ka kɛɲɛ ni nin gɛlɛya bɛɛ lajɛlen lamɛnnikɛnw olu ka lasigiden kɔni nana hakilina dɔw ta ka yira k'a fɔ olu ka cakɛbɔdaso fɛn maa o maa bɛ olu ka baara kɔni na ambasadi yɛrɛ kɔnɔna na u ye kurufe yɛrɛ o kɔni bɔ k'a bin ka yira k'a fɔ ni su kɔni sera nɛgɛ kaɲa 27 waatiw ma ka taa bila nɛgɛ kaɲa 5 waati a tɛ bɛn maa si ka bɔ kɛnɛ ma k'i bɛ taa i ka haju dɔw kɔni kɛ wa a ye laɲini kɛ ka ɲɛsin lamɛnnikɛnw ka den minnu bɛ anw fɛ yan nɔ u k'u taa yɔrɔ n'u na yɔrɔ jateminɛ u ka kɔlɔsiliw kɛ n'a ma ya k'a fɔ tubabuw bɛ taa yɔrɔ yɔrɔ la ka caya u sen kana taa yen tuguni wa mɔgɔ minnu bɛ ka ale yɛrɛ kɔlɔsi n'o y'a ka garde corps ye a y'a ɲini olu yɛrɛ fɛnɛ fɛ u k'u janto kosɛbɛ kosɛbɛ min b'a to ni jɔjugu minnu bɛ yen bi ni olu sigalen bɛ a la u kana taa bi a jɔ yɛrɛ kɔnɔna na o de kɛra sababu ye min ye ambasadi yɛrɛ kɔnɔna ye n'o ye lamɛnnikɛnw ka ambasadi ye a nana laɲini kɛ lamɛnnikɛnw ka fanga ɲɛmaw fɛ u ka gardiw yɛrɛ caya min bɛ lakanako sabati wa o kɔfɛ maaw ka wele maa minnu bɛ yen ni olu ka sɛgɛsɛgɛli fanga ka bon kosɛbɛ k'olu bila ka na amɛrikɛnw ka ambasadi yɛrɛ kɔnɔna na yen nɔ min b'a to tuma dɔ la u ka laɲiniw bɛ se ka sabati cogoya min na wa a ye laɲini yɛrɛ fɛnɛ kɛ Mali fanga ɲɛmaw fɛ garde nationale maaw ka se ka olu yɛrɛ wuli u caman ka se ka na fara lamɛnnikɛnw ka lakanabaw yɛrɛ kan min b'a to u ka lasigidenso bɛ se ka kɔlɔsi cogoya min na n'a ma ya k'a fɔ ni taamasiyɛrɛ kɔni bɛ yen olu kana fara lakana tigilamɔgɔw ka lamɛnnikɛnw yɛrɛ ka lasigiso kɔnɔna na nka nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ lamɛnnikɛnw olu ka lasigiden min bɛ yan a ye laɲini kɛ min ye an ka lakanabaaw minnu bɛ yen bi n'u b'a wele k'a fɔ ko le programme spécial d'augmentation des effets des ambassades ni o ye SPRD a yɛrɛ la k'a fɔ nin lakanabaa ninnu yɛrɛ Mali garde nationale ale b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna na olu ka baara ye de ka se ka wulikajɔ kɛ teliya la min b'a to maaw mana bila gɛlɛya kɔnɔ u bɛ se ka gɛlɛya bɔ maaw kan cogoya min na jango kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu yɛrɛ sigilen bɛ ka ɲɛsin amɛrikɛnw u ka lasigiden kɔlɔsili kan kosɛbɛ kosɛbɛ o de kama n'i ye jateminɛ kɛ an bɛ waati min na i ko sisan lamɛnnikɛnw ka lasigiden min bɛ an fɛ yan nɔ a kɔni ye o ye sisan i bɛ taa sɔrɔ k'a fɔ lakɔlɔsilibaw de kɔni ka ca a nɔfɛ a mana taa diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ la i bɛ taa sɔrɔ olu kɔni bɔnnen bɛ a nɔfɛ sa kunnafoni an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko nouvelle horizon Kunamana tiyati kunundo do naumana kunamana arajo nyetagala naumana kunamana jama be sigile no naumana kunamana lame ba jama sigime naumana kufaugana mali kono ni mali ko ka faugana kunamana ga arajo te kuma bi naumana ne ko kana ka tiɲɛ fɔ malidenw ye ngwaw kana ko kana tiɲɛ ka fɔ jamanadenw ye namana ko aw kana tiɲɛ fɔ jamanatigi ye namana nafa tɛ ngalona tun namana an lamɛnbaaw o nouvelle horizon kile a y'a yira k'a fɔ min ye gɛlɛya min bɛ an ka jamana yɛrɛ cɛmancɛya fan fɛ bi ka se ka olu kɔni furakɛ Mali fanga ɲɛmaw kɔni ya hakilina dɔw ta ka kɛɲɛ ni gouvernement yɛrɛ ka baaraw taabolo ye a yɛrɛ la k'a fɔ ko kulu dɔw bɛna sigi u bɛ fɛn wele faransikan na ko le cadre politique de gestion de la crise du centre pour la mise en œuvre de la stratégie kunnafoni sɛbɛn y'a yira k'a fɔ ka kɛɲɛ ni tarata yɛrɛ tɛmɛnen ka bɛn ni juin kalo tile 15 ye san 2022 jamana minisiriw bɛ ladalansigi min yɛrɛ kɛ n'u b'a wele faransikan na ko Conseil des ministres o senfɛ sa a yɛrɛla k'a fɔ jamana yɛrɛ ɲɛmaya bɛ min bolo bi n'o ye colonel Asimi Goïta ale yɛrɛ tun bɛ a kɛnɛ kɔnɔ o de kun kɔnɔ premier ministre n'o ye dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga ye ale kɔni nana kunnafoni dɔw forobaya k'a yira k'a fɔ kulu dɔw ka sigi kulu min ni Mali fanga ɲɛmaw yɛrɛ de bɛna sigi
u bɛ fɛn wele faransikan na ko cadre politique de gestion de crise dans la mise en œuvre de la stratégie ka da jamana yɛrɛ a camancɛ yan fan olu gɛlɛya bɛ cogoya min na bi maaw kɔni fɔlen bɛ ɲɔgɔn kɔ lakanabaliya ani fɛn wɛrɛw ye a sababuya ye kunnafoni sɛbɛn a yira k'a fɔ dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga a ka nin dantigɛli senfɛ a ko nin jɛkulu in u bɛna baara kɛ ka taa taabolo 4 bɔɲɔgɔnko de la u bɛ fɛn wele faransikan na ko 4 axes stratégiques min b'a to jamana yɛrɛ camancɛ yan fan olu bɛ se ka basumaya cogoya min na ka sababuya kɛ n'i ye jateminɛ kɛ nin waati laban ninnu na jamana camancɛ yan fan gɛlɛyaw kɔni caman de bɛ yen an bɛ waati min na i ko sisan wa ale yɛrɛ bɛ se k'a fɔ k'a ma daminɛ bi ko ye a bɛ san caman bɔ nin gɛlɛya ninnu bɛ nin yɔrɔ kɔfɔlen ninnu na danko kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye lakanabaliya ye ani sɔrɔ olu nagasili ko ye nin bɛɛ ye gɛlɛyaba ye bi min b'a to gɛlɛya ninnu bɛ nɔgɔya Mali fanga ɲɛmaw ka kɛɲɛ ni premier ministre yɛrɛ ale nana ni gafe min ye a ye laɲini kɛ min b'a to kulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ka sigi ni gɛlɛya ninnu kama minnu bɛ se ka jateminɛ baw kɛ gɛlɛya ninnu bɛ wuli cogo jumɛnw na o de hukumu kɔnɔ dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga a kɔni y'i da don nin kɔrɔfɔ ninnu na ka se ka ɲɛfɔli kɛ ministre ani jamana ɲɛmaa ye ko in kan ka boli cogo min na a ko ale kɔni y'a tila yɔrɔ 4 wa o tilayɔrɔ 4 yɛrɛ fɛnɛ a y'a yira k'a fɔ ko o bɛ tali kɛ san 2 bɔɲɔgɔnko de la ka daminɛ san 2000 ani san 22 ka taa bila san 2000 ani san 24 o de hukumu kɔnɔ dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga a ko nin jɛkulu in bɛna sigi minnu bɛna jateminɛ kɛ minnu bɛna wulikajɔ kɛ ka se ka bɛn ni kelenya adamadenw ka balo ɲɔgɔn fɛ o bɛ se ka sabati cogoya min na jamana camancɛ yan fan yɛrɛ fɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko jɛkuluba dɔw bɛna sigi u bɛna jɛkulu wele k'a fɔ ko coordination o coordination olu ka baaraw bɛɛ lajɛlen bɛna fara ɲɔgɔn kan u bɛna wulikajɔ minnu kɛ hakili jagabaw ani wulikajɔw senfɛ ka se ka nin baara ninnu sigi sen ka jamana camancɛ yan fan fɛ dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga ka dantigɛli la a ko n'i ye nin hakilina in yɛrɛ nalen o b'a yira k'a fɔ min ye fangalatɛmɛ fanga ɲɛmaaw ye hakili ɲumanw de b'u la bi min b'a to malidenw bɛ se ka balo ɲɔgɔn fɛ bɛn ni kelenya yɛrɛ kɔnɔna na a ko olu yɛrɛ ka yeta ye min ye nin jɛkulu in yɛrɛ sigili la o de ye k'a fɔ jamana yɛrɛ camancɛ yan fan k'a kɛ yɔrɔ min ni a ba sigilen don mankanw kɔni ka duga a yɔrɔ kɔfɔlen in na o kɔfɛ min ye yiriwa ye o ka se ka sabati yɔrɔ sigibaw u ni ɲɔgɔn cɛ bɛn ni kelenya ani kumaɲɔgɔnyaw u ka se ka daminɛ yɔrɔ sigibaw ni ɲɔgɔn cɛ furuku minnu bɛ olu bɛ se ka ban cogoya minnu na ale yɛrɛ ka kumaw senfɛ a ko nin baara in bɛna sigi sigida 4 min kan olu de filɛ nin a fɔlɔ ye min ye o de ye k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka se ka sigi sen kan min ye kisi ni tanga ye u ka don yɔrɔ sigibaw ni ɲɔgɔn cɛ min ye lakanako ye o ka se ka sabati min ye adamadenw ni ɲɔgɔn cɛlako ye olu ka se ka ɲɛnabɔ bɛn ani kelenya kɔnɔna na min ye mara yɛrɛ a taacogo ɲuman o bɛ se ka sabati fo ka taa se an ka kiri yɛrɛ taacogo ɲuman yɛrɛ ma nin bɛɛ ye baara minnu ni wulikajɔ bɛna kɛ ka se ka olu sabati nin yɔrɔ kɔfɔlɔ ninnu na wa hali min ye adamadenw yɛrɛ u ka sɔrɔ nasiraw ye yirala k'a fɔ nin waati laban ninnu na sɔrɔw nagasilen don wa min hali baloko ye olu fana nagasilen don nin yɔrɔ kɔfɔlɔ ninnu na mana gouvernement kɔni bɛ wulikajɔ la bi min b'a to nin jɛkulu in ka baara bɛ se ka bɛn nin bɛɛ lajɛlen furakɛli de ma jamana camancɛ yan fan fɛ kunnafoni sɛbɛn y'a yira k'a fɔ a ko nin hakilinaba in kɔni min bɔra dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga la a ye kuma bakurubaw de fara ɲɔgɔn kan wa kuma bakuruba minnu fana don kuma mugu gansanw yɛrɛ tɛ koyi dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga ka dantigɛli la a ko kulu min bɛna sigi a kɔni bɛ ɲini olu fɛ u ka wulikajɔw kɔni caman kɛ nin baara ninnu a laɲiniw bɛ se ka sabati cogoya min na sabu n'i ye jateminɛ kɛ jamana camancɛ yan fan bilama fɔnkɔɲɔgɔnyaw caman kɔni bɛ yen bɛɛ n'i ka kɛlɛ don nka kulu min bɛna sigi nin baara in yɛrɛ kama n'olu ma farifunu ani wulikajɔw kɔni sigi sen kan a baara ka gɛlɛn kosɛbɛ wa ale jigiya b'a kan k'a fɔ baara in a bɛ se ka ɲɛtaa sɔrɔ an tun bɛ cogoya min na kunun ko n'o ye adamadenw ka sigi ka kuma n'o ye adamadenw ka bɛn n'o ye adamadenw ka yiriwa ye o kɔni tun ye fɛn min ni malidenw tun b'o de kan nka bi gɛlɛyaw kɔni kelen don bi maaw caman yɛrɛ bɛ yen tuma dɔ la u tɛ hali ɲɔgɔn kan fɔ dɔw yɛrɛ kɛn bɛ ka se k'u ka sigiyɔrɔ yɛrɛ bila lakanabaliya o ye a sababu ye wa dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga ale ka dantigɛliw senfɛ a ko nin baara in kɔni n'a sigira sen kan min ye hali jamana fanga a tɛ jamana yɔrɔ minnu na a bɛ kɛ sababu ye ka se ka olu kɔni sigi jamana fanga ka maraw kɔnɔna na min ye hali an ka gouverneurs ye min ye an ka préfets ye min ye écoles ye min ye dɔgɔtɔrɔsow ye ninnu bɛɛ ye yɔrɔ ye bi yɔrɔ min n'u kan ka taa sigi nin yɔrɔ kɔfɔlen ninnu na min b'a to jamana kɔnɔdenw olu ka hajiw bɛ se ka ɲɛnabɔ cogoya minnu na hali bi dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga ale ka dantigɛli la a ko n'a ma ya k'a fɔ nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ sigi sen kan min ye jamana fanga yɛrɛ u tun kelen don ka nafolo dɔw yɛrɛ jateminɛ nafolo min n'a kasabe bɛ t'i jɔ fo miliyari 300 ani miliyari 90 ani miliyari 2 ni buruburu
sefa wari la a baara yɛrɛ bɛ a daminɛ ka taa san 2023 ka taa bila fo san 2024 na nka o senfɛ sa dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga y'a jira k'a fɔ min ye miliyari 100 ani miliyari 32 maa yɛrɛ bɛ se k'a fɔ ko o kɔni sabatilen don siga foyi tɛ a la nka an bɛ waati min na i ko sisan min ye miliyari 200 kɔni ye olu kɔni bɛna kɛ wulikajɔ de sa ka o wariko ɲɛɲini min b'a to laɲini bɛ se ka sabati. Kunnafoni an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko Nouvelle Horizon. Kunnafoni sɛbɛn lɛn fana ye a jira k'a fɔ min y'an ka wasaden ladegew ye olu kɔni ye sigi kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɛ sigi min n'u y'a wele k'a fɔ ko séance plénière nin yɛrɛ kɛra o yɛrɛ ka jabala min bɛ ni o ye CICB ye a yɛrɛ la k'a fɔ min ye hakilina dɔw ye o fɛnw nana ta ka ɲɛsin olu yɛrɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye an ka kalansoba minnu bɛ yen n'u b'a wele faransikan na ko université o kɔni laɲini nana kɛ k'a fɔ ka taa jɔ Sikasokaw fɛ yen Tombouctou ani Gao min b'a to kalan yɛrɛ a bɛ se ka yakubaya cogoya min na nka a yɛrɛ la k'a fɔ nin baara ninnu a tɛ taa musaka kɔ min ye miliyari 200 bɔɲɔgɔnko sefa wari yɛrɛ la o de kan ka don nin baara kofɔlen in na. Kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko nin kuma ninnu kɔni taara da min ye Conseil national de transition ma olu yɛrɛ ɲɛkɔrɔ CNT ka bɛn ni alamisa tɛmɛnen ye a yɛrɛ la k'a fɔ nin don yɛrɛ la u ye sariyaw kɔni caman de latɛmɛ o sariyaw yɛrɛ senfɛ min ye kalansoba n'o ye université o jɔli Sikaso ani Tombouctou ani Gao o kɔrɔfɔw yɛrɛ nana bɔ ka bin wa sariya yɛrɛ fana taara a kama nin hakilila in kɔni nalen kɔ min ye wasaden ladegew ye olu kɔni hakili jagabaw caman kɛ nka hakili jagabaw senfɛ sa a yɛrɛ la k'a fɔ u nana ye k'a fɔ nin ye fɛn ye fɛn min ni jamana ka nafa de bɛ a la o de hukumu kɔnɔ min ye wasaden ladegew ye o kɔni sɔnna ka yamaruya di minisiri ma nin baara in a ka se ka daminɛ cogoya min na. Kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko nin sariya in yɛrɛ bɛ ta waati min na maa 100 ani maa 7 bɔɲɔgɔnko olu kɔni sɔnna k'a fɔ sariya in hali olu sɔnna a ma o kɔfɛ maa si ma sɔrɔ k'a fɔ ko ale ye kɔni ban sariya in taliko ma wa maa si ma sɔrɔ k'a fɔ maa min ko k'ale a tɛ kini bolo fɛ a tɛ numan bolo fɛ o b'a jira k'a fɔ nin kɔni kɛra fɛn ye fɛn min ni minisiri wasa kɔni sɔrɔla a sariya yɛrɛ a boteli la kosɛbɛ ka kɛ jɛkulu min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ ko commission éducation du CNT ale yɛrɛ ka kɔrɔfɔw yɛrɛ senfɛ a ko min ye Sikaso université kura min bɛna jɔ u bɛ fɛn wele ko école supérieure polytechnique u bɛna taa jɔ nin université in yɛrɛ kɔnɔna ye min ye an ka diɲɛ dɔnnibaw olu kalanninko ye ingénieurs ni baara wɛrɛw olu bɛ sɔrɔ a kɔnɔna na o kɔfɛ min ye université a bolofara 6 ɲɔgɔn n'o ye facultéw ye olu fana bɛ sɔrɔ a kɔnɔna na ani institut o 5 bɔɲɔgɔnko olu bɛ sɔrɔ a kɔnɔna na ani centre de télé enseignement o fana bɛ sɔrɔ a kɔnɔna na ani centre de formation o fana bɛna sɔrɔ a kɔnɔna na ye ani u bɛ ɲinini kɛ gafew la yɔrɔ min kɔnɔna na n'o ye bibliothèque ye o fana bɛna sɔrɔ a kɔnɔna na nka a yirala k'a fɔ n'i ye nin wari ninnu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a wari bɛ t'i jɔ fo miliyari 100 ani miliyari 20 bɔɲɔgɔnko sefa wari yɛrɛ la wa a baara yɛrɛ a b'a daminɛ san 2000 ani san 22 ka taa bila san 2000 ani san 30 waatiw la. Kunnafoni sɛbɛn ka lakili la a ko n'i ye Tombouctou yɛrɛ université ta baara minnu fɔra ko olu kan ka kɛ a la o baara musakaw bɛ t'i jɔ fo miliyari 40 ani miliyari 1 ani buruburu sefa wari la wa o fana jɔli bɛ daminɛ san 2000 ani san 22 ka taa a kun cɛ fo san 2000 ani san 30 waatiw la ale yɛrɛ jɔli hukumu kɔnɔ a yɛrɛ k'a fɔ min ye faculté 2 n'o ye an ka kalansobaw olu ka bolofara taabolo 2 ɲɔgɔn o bɛna sɔrɔ a kɔnɔna na o kɔfɛ min ye institut o 7 bɔɲɔgɔnko o fana bɛna sɔrɔ a kɔnɔna na danko kɛrɛnkɛrɛnnenya la sanfɛ kalanso min tun bɛ yen n'u tun kɛlen don k'a tɔgɔ da Ahmed Babaloa de Tombouctou o fana bɛ a kɔnɔ sabu a yirala k'a fɔ nin ye yɔrɔ min ni Mali fanga ɲɛmaaw kan k'u dɔgɔ don a la kosɛbɛ kabini waati jan nin yɔrɔ in tun kan ka kɛ yɔrɔ min kalandenw bɛ se ka nafa bɔ a la u ka ɲininiw yɛrɛ senfɛ jango kɛrɛnkɛrɛnnenya alisilamɛya yɛrɛ dɔnniya bunakun sanfɛ Kunnafoni sɛbɛn a yira k'a fɔ sanfɛ kalanso min bɛ yen ni u b'a wele k'a fɔ ko université de Gao o min ni a jɔliko kuma yɛrɛ fana fɔra a yirala k'a fɔ min ye sanfɛ kalanso a bolofara 4 bɔɲɔgɔnko o bɛna jɔ nin yɔrɔ kofɔlɔ in yɛrɛ la ani maa minnu bɛ yen n'olu ka kalan nana se fo baki kɔfɛ san 3 bɔɲɔgɔnko olu fana ka kalan bɛna taa kɛ yen nɔ o kɔfɛ maa minnu bɛ yen n'olu ka kalan baki kɔfɛ san 5 bɔɲɔgɔnko olu fana bɛna t'u ka kalan kɛ yen maa minnu bɛ yen baki kɔfɛ n'olu ka kalan bɛ t'u jɔ fo san 6 bɔɲɔgɔnko la olu fana bɛ t'u ka kalan kɛ nin yɔrɔ kofɔlen in yɛrɛ la nka musaka n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a bɛ t'i jɔ fo miliyari 40 ani miliyari 1 ani buruburu sefa wari yɛrɛ la a jɔli bɛ taa daminɛ san 2000 ani san 22 ka taa bila san 2000 ani san 30 waatiw la. Kunnafoni sɛbɛn ka lakali la
a ko n'i ye nin bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ni région 3 in baara minnu bɛna ta k'a la n'i ye a jati minɛ ani minɛn minnu bɛna taa bila ni kalanso yɛrɛ kɔnɔna na n'i ye a fara ɲɔgɔn kan tuma dɔ la a bɛ taa fo san 20 bɔɲɔgɔnko de la min b'a to baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun bɛ cɛ cogoya min na wa u ka musakaw n'i y'a fara ɲɔgɔn kan a bɛ t'i jɔ fo miliyari 200 bɔɲɔgɔnko sefa wari la minisiri min bɛ ni ale ka baara bɛnnen don sanfɛ kalansow yɛrɛ ka kɔɲɔ ɲɛnabɔw ma ale ka dantigɛli senfɛ a ko o t'a bɛɛ ye koyi wa min hari bɔlɔlɔ nafolo siraw ye u bɛ fɛn fɔ faransikan na ko enseignement en ligne o fana bɛna sɔrɔ nin baara in yɛrɛ taabolo yɛrɛ la k'i to i jabala la ka se ka kalan kɛ bɔlɔlɔ sira fɛ o fana ye fɛn min ni olu jateminɛlen nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sabu ale yɛrɛ ka dantigɛli la a y'a yira k'a fɔ min ye bana min bɔra ni u b'a wele k'a fɔ ko coronavirus ani min ye école-maîtres olu ye baarabila minnu kɛ waati tɛmɛnenw na nin bɛɛ kɛra gɛlɛya ye gɛlɛya min ni kalandenw ye u ka kɔlɔlɔw sɔrɔ a senfɛ nka a ye a yira k'a fɔ min ye nin kalanso kura minnu bɛna jɔ ni région 3 in ninnu na nin ye fɛn mun n'u bɛna ekɔlidenw ka gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen ta ba la min b'a to tuma dɔ la hali ni bana ɲɔgɔnnaw kɔni nana bɔ diɲɛ kɔnɔ u bɛ se ka kalan kɛ nɔgɔya la cogoya minnu na kunnafoni an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant alabaw o l'indépendant kelen y'a yira k'a fɔ min ye jamana yɛrɛ a sariya sunba tali ko kuma a kumaw cayalen bɛ an bɛ waati min na ko sisan maa minnu bɛ yen ni olu y'o ka kalan kɛ nin baara kofɔlɔ in yɛrɛ kan ni o ye constitutionnalistes ye olu bɛ ka fɔ ɲɔgɔn kɔ bi maa min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ ko ex ministre Magan Musa Sisoko ale yɛrɛ fana a y'a ka hakilina fɔ k'a yira k'a fɔ sariya sunba yɛrɛ tali ko bi ale yɛrɛ fɛ débat tɛ yen koyi nka ale bolo n'a ma ɲɛ k'a fɔ yɛlɛmaw olu bɛ fɛ ka kɛ u bɛ fɛn wele faransikan na ko révision constitutionnelle ale bolo o bɛ se ka kɛ an bɛ waati min na ko sisan yɔrɔ minnu bɛ yen ni maga kan ka k'olu olu la yɔrɔ minnu bɛ yen ni yɛlɛma kan ka k'olu olu la ni bɛn kɛra o kan ale yɛrɛ kɔni fɛ hali basi foyi tɛ o la kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko nin kelen don gɛlɛyaba ye bi kabini waati min na jamana fanga ɲɛmaya bɛ maa min bolo bi n'o ye colonel Asimi Goita ye ale kelen kɔ ka sɛbɛnfura yɛrɛ ta o bɛ fɛn wɛrɛ faransikan na ko décret o décret senfɛ a nana décret wɛrɛ ta tugun ka jɛkulu dɔw olu bɛna sigi jɛkulu min bɛna jateminɛ kɛ sariya sunba kura a bɛna taa tacogo minnu na nin ye perepelatigɛ min ni o bɛna kɛ don n'a nataw yɛrɛ la o de ye kumun kɔnɔ minisiri kɔrɔ min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ ko Magan Musa Sisoko ale yɛrɛ fana ye professeur ye ale y'a yira k'a fɔ an bɛ waati min na ko sisan Mali kɔni ye jamana min ni a mago tɛ k'a fɔ ka sariya basun kura yɛrɛ wele tuguni kono tungo malidenw yɛrɛ kunna wa a ye a fara kan fɛnɛ k'a fɔ an bɛ waati min na ko sisan maa minnu kan ka sariya sunba yɛrɛ ta o tɛ ni fanga natɛmɛ fanga maaw ye wa hari maa minnu bɛ yen ni olu bɛ a kalataw baaraw yɛrɛ kɛ ni o ye wasadenw ye o fana tɛ ni CNT maaw yɛrɛ fana ye sabu a yɛrɛ la k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'u kan ka sariya sunba yɛrɛ yɛlɛma o ye président min ni jamana kɔnɔdenw olu kɔni sɔnna k'u ka danaya kɔni d'a kan min b'a to k'a fɔ a bɛ jamana yɛrɛ mara cogoya min na o kɔfɛ wasadenw de kan ka kɛrɛnkɛrɛn wasaden mun ni sugandili bɛnna olu ma olu fana bɛ se ka ni sariya sunba in baaraw kɛ cogoya min na nka ni fila si ma dafa an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ nin waati in na a bɛ kɛ gɛlɛyaba ye n'i ko k'i bɛ sariya sunba yɛrɛ yɛlɛma kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko nin maa kofɔlen yɛrɛ ye maa min n'a yɛrɛ b'i sɔrɔ didenw tɔgɔ la jɛkulu min bɛ yen ni o ye Adama PACJ ye o tɔnden yɛrɛ fana don a ka dantigɛli yɛrɛ senfɛ a ko min ye jamana politikimaw ye u kɔni bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan bi ka se ka jamana yɛrɛ u ye wulikajɔ kɛ waati tɛmɛnenw na président Musa Traoré ka fanga nɔfɛ ni maa yɛrɛ tun bɛ se k'a fɔ k'o ye jagoya fanga ye maaw ni bɔnɛna fɛn min nɔfɛ ni o ye constitution du 25 février 1992 o kɔni kan ka lakɔlɔsi o kan ka latanga an bɛ waati min na ko sisan kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko ni maa kɔfɛlen n'i ye jateminɛ yɛrɛ kɛ ale yɛrɛ kɛra minisiri ye waati la waati min président Alpha Umaru Konare ale tun bɛ fanga na waati min na ka daminɛ san 2000 ka taa bila san 2000 ani san 2 waati o ni sisan cɛ maa yɛrɛ bɛ se k'a fɔ ko o bɛ taa fɔ san 20 bɔɲɔgɔnko la kunnafoni sɛbɛn y'a jira k'a fɔ ni maa kɔfɛlen kɔni kɛra maa ye maa min n'a kɛra seere jɔnjɔnba ye Mali yɛrɛ a fanga yɛrɛ taabolo yɛrɛ la a ka dantigɛliw senfɛ a ko hakililajigila Mali kɔni Mali bɔra yɔrɔ jan de fɛ kabini 1960 waati ni Modibo Keita ale ka parti ale ka fanga de tun bɛ malidenw yɛrɛ kunna n'o ye USRDA ye o kɔfɛ Musa Traoré ale yɛrɛ fɛnɛ nana fanga ta ale fɛnɛ ka parti tun bɛ n'o ye UDPM ye nin bɛɛ kɛra fɛn ye fɛn min ni fanga tun bɛ maaw de bolo maa minnu ni sɔsɔli tun tɛ se ka kɛ u ka baaraw tacogo la cogoya si la o minnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ jamana kɔnɔdenw nana wulikajɔ kɛ ka bɛn ni masikalo tile 26 san 1991 waati ka se ka na ni bɛɛ y'a fanga ye min b'a to jamana kɔnɔdenw b'u hakilinaw jamana kɔnɔdenw k'o bɛ se ka labila maaw b'u ka baara kɛ kɛcogo ɲumanw na maa bɛ se k'u fɛlaw fɔ
jamana yɛrɛ kɔnɔ ka sɔrɔ kɔlɔlɔ ma si ma n'a ma ya k'a fɔ an bɛ waati min na i ko sisan o fanga na ani bi cɛ o ye san 30 ani dɔɔnin de ye gɛlɛya min mana don o sariya sunba yɛrɛ la o kan ka lajɛ di ɲɛma jɔlen la nka k'a fɔ de sa ko sariya sunba yɛrɛ ka cɛ ka bɔ yen pewu ko kana ni sariya sunba yɛrɛ nali kura ye wa ale yɛrɛ kɔni fɛ o man kan fiyewu ka d'a kan minnu yɛrɛ kan ka nin baara ninnu kɛ sariya yɛrɛ hukumu kɔnɔ olu man k'o kɛ an bɛ waati min na i ko sisan nka Abulaye Kanta an yɛrɛ ye nin maa kofɔlen yɛrɛ wele an bɛ fɛ ka barosigi kɛ ni a ye ale ka hakilina ye mun ye ni sariya sunba ko in tigi a bɛ fɛ ka mun de fɔ mun ye a siranna ko ye mun y'a jɔrɔna ko ye n'ala ma basigɛ an n'a yɛrɛ wele arajo ɲɛtaa kumaso sanfɛ a ka se ka ɲɛfɔli kɛ jamana kɔnɔdenw ye kunnafoni an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant ko n'aw mana an lamɛnbaaw min ye an ka wasade ladigiw ye ani Mali gouvernement u ka kurun ko samasamali cayara kosɛbɛ a bɛ waati janbɔ min ye sariya min bɛ ta ka ɲɛsin kalataw ma n'u b'a wele faransikan na ko loi électorale ko nin kuma kɛra samasamali ye politikimaw caman y'u fɛla fɔ dɔw y'a yira k'a fɔ a ka ɲi dɔw y'a yira k'a fɔ a man ɲi nka Mali fanga ɲɛmaw olu kɔni ye nin kɛ fɛn ye fɛn min ka taa bila wasaden ladegiw ɲɛkɔrɔ u ka se ka hakili jagabɔ kɛ o hakili jagabɔw senfɛ min ye maliden caman ye olu lamɛnna ka se ka faamuyaw jɔnjɔn kɔni sɔrɔ a la kunun ko a baaraw daminɛla nɛgɛ kaɲa 9 ka taa kuncɛ fo nɛgɛ kaɲa 17 an yɛrɛ tun bɛ a kɛnɛ kɔnɔ nka a kɛra fɛn ye fɛn min ni samasamaliw fangaw ko nin bonyara kosɛbɛ min ye gouvernement ani wasaden ladigiw u ka kumaw kɔni ta tara ɲɔgɔn kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiri min bɛ yen ni ale yɛrɛ ka baaraw sɛmɛnen bɛ premier ministre ka tɛgɛ bɔdaso la ale de kɛra maa ye maa min n'a taara ni nin sariya ye wasaden ladigiw yɛrɛ fɛ yen nka nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ min ye radio ɲɛtaa ye anw ye wulikajɔ kɛ a kɛnɛ kan yanni sariya in yɛrɛ bɛ voté maa min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ ko Umar Z Jara ale yɛrɛ ye CNT maa ye an y'a ɲininka sabu anw ka jarɔna ko nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen na o dɔnnen don koyi n'i ye alisilamɛ ye fɛn min bɛ tali kɛ i ka diinɛ la e b'o de makaran tuma bɛɛ lajɛlen na an ye kɔrɔfɔ ninnu lamɛn débat minnu tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la min bɛ tali kɛ jariko kuma kan o kɔni ma tɛmɛ anw tulo fɛ cogoya si la nka Umar Z maa don maa min n'ale yɛrɛ yɛrɛ sɔrɔ CNT kɔnɔ ni Haut Conseil ka sira ye an y'a ɲininka nin ko in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na ale ye mun faamuya a la min sɔrɔla a da kɔnɔ o filɛ nin ne tɔgɔ ko Umar Z Jara ni CNT membre ye ni ye commission contrôle la rapporteur ye bi an bɛ loi électorale ko kuma la kuma samalen don bi kosɛbɛ yanni baaraw bɛ na wuli tuguni e yɛrɛ ye mun faamuya aw ka rapport ninnu bon vraiment ne ye mun faamuya la CNT mɔgɔw ye baara de kɛ an ye projet de loi électorale sɔrɔ an ye baara in daminɛ depuis le 25 avril fo ka taa se kunun ma an bɛ baara in na dɔɔni n'a jɛ kalo 2 la donc an ye baaraw kɛ an ye amendement caman k'a la plus de 90 amendements je pense que an ye rapport présenté ka amendement fana présenté ka yira gouvernement mɔgɔw la donc sisan an ye amendement yiru la donc an y'u ka rédaction lamɛn an bɛ kɛnɛ min kan sisan nɔ suspension kɛra ka pause di heure 1 on va reprendre à 15 heures. Réaction senfɛ komi aw ka amendement ninnu ma bɛn u ma. Oui, réaction senfɛ amendement caman bɛ yen o ma bɛn u ma u sɔnna dɔw ma u ma sɔn dɔw ma u y'o de yira n na sisan nɔ sinon kɔni an tilala an ka baara bɛɛ la an ye jateminɛ de kɛ parce que an ye mɔgɔ mun lamɛn plus de 200 personnes n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan parti politiques société civile regroupement de partis politiques magistrats avocats pratiquement an ye couche bɛɛ lajɛlen lamɛn olu bɛɛ lamɛnni de kɔfɛ an ye sɔrɔla ka jateminɛ kɛ mɔgɔw ka hakilina la ka fara parti politiques kan parce que Jawara an bɛ kuma dɔ f'i ye bi la loi électorale c'est la loi des partis politiques quoi qu'on dise mun kɛra a ɲɛna a ma ɲɛ nous on n'est pas dans ça i tɛ se ka loi électorale labɛn bi ko parti politique ni yɔrɔ t'a ko la donc on a tenu compte de beaucoup de choses je pense que o yɛlɛma dɔw bɛ yen o ma bɛn o ma u ko kuma u tɛ sɔn dɔw ma u bɛ sɔn dɔw ma donc an b'o phase de la donc suspension kɛra fɔlɔ n'an seginna ka na an bɛna continuer ni vote ni fɛnw ye. mais jɛkulu mun kan ka nin baara ninnu don ni a yirala k'a fɔ k'u bɛ taa mɔgɔ 9 ɲɔgɔn ninnu ka nafolo ani wari minnu kan ka don nin baara ninnu na a bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn. je pense que gouvernement de b'olu définir gouvernement de b'olu définir an kɔni an ma maga o ko ninnu na an magara mun na dɔrɔn a composition bɛ kɛ cogo di mɔgɔ sugu jumɛn kan ka organe unique de gestion baara kɛ c'est vrai jamanadenw y'a fɔ depuis Bilako tɛ o depuis Ibrahim Boubacar Keïta tile la ala ka hinɛ la ale ka wagati la fo ka taa se sisan ma fo ka taa se assises nationales ma bɛɛ y'a yira k'a fɔ k'an ka organe unique sigi mais problème ye min ye organe unique an bɛ fɛ ka mun sigi an bɛ organe unique sugu jumɛn sigi il faut que kɛ organe unique ye mun bɛ jamana ka niveau refléter bi a kana kɛ i ko dilantɔ i ka taa problème wɛrɛ créer donc an y'o bɛɛ de jateminɛ mɔgɔ lamɛn kɔfɛ mɔgɔ lamɛn ka ɲi dɛ n'i ma mɔgɔ lamɛn i tɛ éclairer le fait que an ye mɔgɔ lamɛn ka se nin niveau la o de la an bila ka na amendement ninnu caman kɛ jamana ka hɛrɛ kama an bɛ segin a kan jamana ka hɛrɛ kama mɔgɔ ko tɛ an ye jamana de lajɛ walasa ka baara in kɛ. e ye o conseil ma yala o conseil islamique lamɛnla nin ko in na. o conseil islamique lamɛnna. donc an ye fɛn dɔw m'a la min bɛ tali kɛ hali jari ko kan aw ka hakilina kɛra mun. non o ye kɔrɔlen de ye o loi 052 de b'a kɔnɔ toujours o de confortera ni mun ye an seginna mode de scrutin normal kɔrɔlen la proportionnel kun proposé la an y'o to yen fɔlɔ y'a parce que a bɛ fɛn dɔw biaisé i n'a fɔ jari ko in o yɔrɔ musow ka représentativité ok au sein de l'hémicycle
n'a kun taara proportionnel a b'a dɔgɔya parce que proportionnel baara min a caman na tête de liste de bɛ ta i y'a faamu wa dɔ mana 51% sɔrɔ dɔ ka 49% sɔrɔ i y'a faamu olu ka tête de liste de bɛ ta ka k'a ye a caman na jamana in kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ tête de liste muso tɛ kɛ tête de liste ye donc a bɛna jouer hali muso ka représentativité kan o yɔrɔ de don an y'o de sauvegarder k'o di muso ma ko a hakɛ de don a b'u bolo depuis an ma na donc an ma maga a la o yɔrɔ de don sinon o conseil lamɛnna chrétiens lamɛnna bɛɛ lamɛnna a ka dɔgɔ sensibilité ama i t'i miiri sensibilité couche sociale la mun ma lamɛn nin kɔnɔ avocats juges syndicats ani mɔgɔ bɛɛ lajɛlen lamɛn ka fara parti politique an ye mɔgɔ lamɛn bɛɛ nana n'a minɛ weleli jaru ye fɛnɛ o ye contribution kɛ fɛnɛ parce que o y'a yira k'a fɔ mali ko de don jamana ko de mɔgɔ ko tɛ. Umaru Z n'a ma ya k'a fɔ k'an bɛ fɛ ka segin ka k'an yɛrɛ ye bi aw ye amendement caman kɛ munna nin yɔrɔ in na min ye jaru ko in ye a kuma ka ca kosɛbɛ munna aw ma se ka fɛɛrɛ dɔw ɲini o ko la pour que ka yɛlɛma don a la kunun mɔgɔw tun y'a bila cogoya min na. non problème t'a la bi o problème t'a la bi i b'a dɔn nin loi in ne bolo loi in tɛ problème ye parce que loi in yɛrɛ dɛsɛlen bɛ k'ale appliquer à 100% donc il y a pas de problème ni an ka structure ni fɛnw ta bi i bɛ muso représenter b'a kɔnɔ Jawara mais u ni mun ka kan a caman na a ma se ka sabati fɔlɔ parce que ko in yɛrɛ ko ka ca tuma dɔ compétence yɛrɛ bɛ hali ka muso sɔrɔ k'u bila baaraw la donc loi in ne bolo problème t'a la. min bɛ tali kɛ minorité fana yɔrɔ bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ a jari kɔnɔ. a bɛɛ b'a kɔnɔ i b'a dɔn non bon au fait gɛlɛya mun don a bɛ parler dɔɔni dɔɔni parce que on a besoin de ces documents pour avancer wɔrɔ kow ka ca CEDEAO ko ni fɛnw bɛ yen donc révision constitutionnelle kan ka kɛ référendum kan ka organiser il faut que les pays avancent quittons dans les discours an ka baara kɛ je pense que malo mɔgɔ bɛ baara de la. est ce que aw kan ka ɲɔgɔn sama bi aw ni gouvernement n'a ma ye aw bɛɛ kan laɲini ye transition ka. non ɲɔgɔn sama tɛ chacun est dans son rôle fo de ka faamu ne b'o de fɔ toujours maliyɛnw ye an ka rôle ni gouvernement ka rôle tɛ kelen an ka baara de ka gouvernement ka baara kɔlɔsi an ye kɔlɔsilikɛlaw de ye k'a tilen k'a bila sira kan jamanadenw hakili bɛ sira mun kan jamanadenw bɛ mun fɛ parce que an bɛ bɛɛ de lamɛn o i ma an ni jamanadenw ka représentation ye wa gouvernement exécutif de olu bɛ baara kɛ an b'u ka baara contrôler de donc forcément souvent an n'u hakilina tɛ kɛ kelen ko la o tɛ problème ye o mais ni mɔgɔ m'a faamu i b'a kɛ problème ye quoi sinon chacun est dans son rôle bɛɛ b'i ka baara de la. ne tɔgɔ madame Jara Rakitala. min ye kalata ko o sariya nana aw fɛ yan bi baaraw kun cɛra kumaw samana aw ni ɲɔgɔn cɛ minnu bɛ lamɛnli kɛ tuma dɔ la kuma in bɛɛ bɛ ka fɔ nansarakan de la ni sama-samali in kun ye mun ye aw ni ɲɔgɔn cɛ la. aw yɛrɛ wele kun ye de ye yalasa fɛn min bɛ fɔ nansarakan la a ka se ka se mɔgɔw ma an yɛrɛ ka kanw na n'i y'a la kɔlɔsi kunnafonidila caman bi a dɔw bi nansarakan fɔ dɔw bi an ka kanw fɔ i komi o ko in kalifalen bɛ ne yɛrɛ ni 4e vice-président na donc sama-samali kun ci yan ni sariya nana ko ka adopter anw fɛnɛ b'a a lajɛ de ka ni sariya tɔw lajɛ minnu bi jamana kɔnɔ yɛrɛlasa sariya in an b'a dɔn n'o y'a sɔrɔ a dagalen don n'a ma daga anw y'an ka baara dɔrɔn de kɛ sama-samali tɛ yen bɛɛ b'a dɔn élection tɛ se ka kɛ parti politique kɔ constitution de y'a fɔ bɛɛ b'a dɔn fana élection tɛ se ka kɛ an ka maraw kɔ a n'an ka maraw ɲɛmɔgɔw kɔ constitution de y'o fana fɔ ayiwa olu fana ka baara ye min ye a lasegin n'u ma exécutif fana ka baara kan ka kɛ min ye n'o ye CENI yɛrɛ CENI kɔrɔ ka baara ni DG ka baara ye o fana tora organe unique de gestion kɔnɔ donc k'a fɔ ko organe unique de gestion tɛ vraiment o kuma in ti tiɲɛ ye sabula bɛɛ bilala i ka minɛn kɔnɔ ani ka baara kunna sisan. aw ye amendement minnu kɛ ni o ye aw ye kɔlɔsili minnu kɛ ani jateminɛ minnu olu bilala minɛn jumɛn kɔnɔ o la. amendement ye fɛn ye ni anw sɔnna ma dɔrɔn o y'a ko bannen amendement ye an ye fiɲɛ minnu ye an b'a yira gouvernement la k'a fɔ fiɲɛ bɛ nin yɔrɔ in na a bɛ nin yɔrɔ in na walima an ka segin a kan nin cogo in na a sɛbɛnni cogo kan walima an t'a fɛ yɛrɛ a ka nkalon ka bɔ yen nka amendement an b'a yir'u la dɔrɔn de n'u sɔnna o don n'u ma sɔn CNT bɛ continuer n'a ka baara ye o ye assemblée bɛ taabolo ye o ye sariya ye mais kɛrɛnkɛrɛnnen yala min kɔni ka gɛlɛn o tun de ka sariya in voter CNT mɔgɔw y'a adopté à plus de 110 voix i yɛrɛ y'a ye donc vraiment amendement ko tun ti problème ye sabula an kun ye gouvernement wele siɲɛ fɔlɔ la u ko k'u tɛ discuter n'an ye amendement kan ko parce que an ka amendement t'u fɛla ye donc c'est pas la peine an ka sigi ka kuma o kɛra jumajan tɛmɛli ye ministre ye min fɔ a ma kɛ ten o kɛra jumajan tɛmɛlen de a yɛrɛ nana ni sɛbɛn dɔ ye k'o kalan n ye a y'a fori ni kuma min ye ko c'est sans objet o kɔrɔ ko kuma ɲɔgɔnya tɛ an n'u cɛ amendement ko la
ni nani jɔ tuguni ka tila k'a fɔ ko e ma wagati sɔrɔ ka amendement kalan i dun y'a fɔ k'a ye amendement kalan ko aw fɛla tɛ a t'a fɛ bi a t'a fɛ sini donc ko ka kuma jɔ yen nɔ arabadow nana ni amendement kuraw ye mɔgɔ m'u wele kunu sɔgɔma anw bɔra salle kɔnɔ ka to amendement lajɛ n'a ye an sɔnna min ma an y'o ta Sulemande y'o fɔ yan an ma sɔn min ma fɛnɛ an y'o bila donc loi votera ko kalata sariya tɛ se ka taa politique mɔgɔw kɔ a nana cogoya min na aw dun sɔnna a y'a voté ka sɔrɔ politique mɔgɔw aw ka laɲini ye min o ma sabati a la tuguni anw ye bɛɛ de lamɛn politique mɔgɔ si ma to kɔ a fɔra i ye sisan nɔ mɔgɔ 260 ni kɔ olu de lamɛnna structure minnu lamɛnna politique parti politique ni regroupement association malien de l'Inde et l'extérieur syndicat bɛɛ de lamɛnna UNTM charia tigɛlaw ordre des avocats bɛɛ de lamɛnna yan nɔ ko fɛla kɛra min ye an y'o de bila loi kɔnɔ o dun sɛbɛn b'anw bolo u ye min fɔ tilala k'a sɛbɛn k'a di commission ma de an ye baara de k'o kan donc mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ k'i ma lamɛn au contraire mɔgɔw tun ma sɔn ni sariya parce que u ko k'u ma lamɛn k'u ma participer foyi la k'a taara ten i kasa yɛrɛ y'a fɔ u ye k'olu ye sariya in karaba décembre kɔnɔ yalasa sanction kana kɛ n'a y'o karaba décembre kɔnɔ n'aw ko session datugura a y'a dayɛlɛ aw ko ka taa dayɛlɛ est ce que aw pereselen don tuguni ko kɛra o cogo de la fɛn bɛɛ ti fɔ quoi mais ko kɛra o cogo de la i y'a faamu donc anw ye bɛɛ de lamɛn bɛɛ musojɛkulu diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛɛ de lamɛnna nin ko in na société civile fanba bɛɛ CNJ denmisɛnninlamɔgɔw parti politiques regroupement syndicats ordre des avocats ordre professionnel i miiri ta fɔ fɛ la bɛɛ de lamɛnna nin ko in a liste bɛ rapport kan kɔfɛ sɛbɛn bi d'aw ma tiɲɛ don aw ye amendement kɛ nka o b'a jira k'a fɔ gouvernement nana ni ko in ye teliya min na aw fana y'a voté o teliya an m'a voté o teliya la a fɔra i k'an ye baara daminɛ lamɛnniw daminɛ depuis avril kalo kɔnɔ an bɛ juin kalo kɔnɔ o tɛ teliya ye dɛ kalo 2 an b'a kan i y'a faamu donc a fɔra i fɛnɛ ko kunun k'an ye 9 de voté ni baara min dira anw ma session min kɔnɔ anw b'o de waleya an nakun ye baara de ye o de fɔra donc i nana min ye anw b'o de baara nka an tɛ mɔgɔ ɲɛda filɛ dɛ anw bɛ mali de filɛ sariya sɛbɛn mun nana n'o ka sɔrɔ a latilennen don i n'a fɔ jamanadenw b'a fɛ k'a latilen cogo min na donc commission mun ni ne b'a ɲɛmɔgɔya la n'o ye commission loi ye ale ka baara ye baara kɛra ka maa 200 ani maa 60 de lamɛn n'o bɛ bɛn kulu 87 ma o kulu 87 ni maa 200 ni maa 60 hakilina ni kunkilenna kɛra cogo min na mun ye an y'o de ta k'a lajɛ sariya kɔnɔ jumɛn bɛ bɛn jumɛn tɛ bɛn fɛn dɔw ka di mɔgɔ tulo ye a bɛ kɛ jamana wɛrɛ la a bɛ ɲɛ olu bolo mais o kɔrɔ tɛ ko n'a bɛ anw ka jamana kɔnɔ k'a bɛ bɛn a bɛ se ka sababa bɛn donc o de baara ye amendement ye ni sariya ma latilen an bɛ baara kɛ ka sariya latilen donc o baara in de amendement o 92 an y'o de proposer pour que sariya sun min bɛ yen jamanaden bɛɛ k'i yɛrɛ y'a kɔnɔ komi n y'a fɔ cogo min na kalafili sariya sun don e bɛ kalafili ne bɛ kalafili mais jamana sariya sunba b'a fɔ ko ni mɔgɔ bɛ taa kalafili la i bɛ kalafili tɔn dɔ de tɔgɔ la donc parti politique don donc an y'a ye k'a fɔ o parti politique ninnu n'olu tɛ kalata sɛbɛn in kɔnɔ an k'u bila yɔrɔ la et puis den kun tɛ di kuntigi kɔ maliden bɛɛ tulo banna maliden bɛɛ ɲɛ banna an bɛɛ sago ye kelen ye an bɛɛ bɛ la kuntilenna kelen ɲini na an b'a ɲini ala fɛ an bɛɛ ka bɛn kelen ma mun b'a to kalafili min bɛna kɛ ka cɛmancɛ fanga kuncɛ o ka kuncɛ hɛrɛ la ni kɔlɔlɔ ni basi ma y'a la. ministre k'a fɔ k'a m'a yɛrɛ ye aw ka amendement ninnu kɔnɔna na o tɛ gɛlɛya ye sama-samali aw ni ɲɔgɔn cɛ. Non, même pas c'est l'exercice démocratique. n'a ma ɲa k'a fɔ aw bɛɛ ka laɲini bi. Je viens d'expliquer tout de suite que le gouvernement a des mécanismes de levier qui lui permet d'obliger les CNT à obliger en état son texte. Depuis Mankaola, ministère de l'administration totale comme Mogotiye, centralisation là, ministère de l'administration totale comme Mogotiye, Kalafli Djabi Diorla. Alors, dans le ministère de l'administration, c'est mal à rodmer. Jamana kono ibaye jamana ka lasigi do mi yoro la angoni eji sigira 5 ans jamana ka lasigi do mi yoro u ka eji nyemoko deme u sigi togo la o mara kono ani u ka baraw la teme togo la sariya munun bo fo anyo samaraw de waleya ka yira ka fo
baara kan ka kɛ o cogo la ka jamanaden bɛɛ lamɛn mɔgɔ ka jɔrɔna ye mun ye jɔrɔna caman b'a kɔnɔ a fɔra kan ka parrainage citoyen kɛ fo k'a fɔ ko maa n'i b'a fɛ k'i sen don kalafili la ɲɛmɔgɔ kalafili la ko maa 25 k'a bolonɔ sɛbɛn kɛ ko k'a di jɔn min n'o mɔgɔ 25 bolonɔ sɛbɛn vérifier qui va vérifier l'authentification des signatures et autres jamana mun kɔnɔ ni jamana yɛrɛ ka cakɛda n'an b'a fɔ ko administration territoriale tɛ jamana fan bɛɛ o bɛ kɛ cogo di a fɔra ko EJ de b'o kɛ an ko EJ tɛ se k'o baara kɛ ka d'a kan signature lajɛli état civil o bɛ administration territoriale de bolo o tɛ EJ bolo n'a ko a bɛ état civil de EJ ma EJ baarakɛla minnu bi an bɛ yɔrɔ min na an t'a la dɔn jɔnni bɛna taa donc yala état civil baarakɛlaw u b'a dɔn wa u t'a dɔn wa fɛn dɔ don maga tɛ farati ta jamana mɔgɔninfin danni yɔrɔ la ani jamana dugu hakɛ min bɛ yen administration territoriale de b'olu dɔn o baara minnu bɛ yen a k'o fɛɛrɛw latigɛ k'o fara ɲɔgɔn kan a k'a di EJ ma an y'o de kumaw fɔ ni ministre ko an ye administration territoriale sen don baara la k'a sɔrɔ ale tun t'a fɛ a sen ka don a la ni ma administration territoriale sen don a la an t'a dɔn i bɛ na ni kala fili cogoya min na an y'o de fɔ k'o fɔ jamanadenw ye k'o jɛya jamanadenw ma a ka ja fɛn caman bɛ yen a fɔra ko ka région kɛ kalatagun ye an y'a fɔ jamana sariya la a tɛ bɛn a tɛ se ka kɛ ka da ka sariya sɔrɔ don sariya minnu b'a to a bɛ cercle kɔnɔ comme kɔrɔlen voilà an y'o de fɔ k'o jɛya k'a fɔ gouvernement ye kalata papier sɛbɛn mun b'u bolo n'o ye organisation territoriale n'o bɛ yen nɔ u k'a teliya k'o lawaleya région kura ninnu cercle ka dɔn mun b'a to ni kalafili sera cercle de ye gun kalafili ye. kuma kuncɛ kuma ye min ye o ye ni kalata ni aw fɔ ni sariya ye aw ma bɛn ministre ma sɔn a ma aw dun ye a voté. alors sariya jɛlen don ni sariya sera anw ma ministre ka ko foyi t'a la bilen le ministre ne peut pas demander à ce que sariya mun bɛ ka taa ko k'o sariya tali ɲɔngiri ministre tɛ se k'o kɛ conférence des présidents reste souveraine don min na a bɛ fɔ ko CNT bɛna ni kala ta ministre Ikasa n'ale ye caman fanga ni ɲɔgɔn cɛ tamakɛla a tun bɛ yen a ma ban a ma aw bɛɛ tun bɛ yan kunun ordre du jour kalanna ko nin kalan in bɛna ta Ikasa a tun bɛ yan a ma bɛn a ma kala ta waati mana se i tɛ se ka n'a fɔ ko an ka a tali kun cɛ sariya b'a fɔ ko hali ni gouvernement tun tɛ yan bi a bɛ taa o de y'a to huis clos bɛ kɛ ka sɔrɔ gouvernement mɔgɔ tɛ salle kɔnɔ sariya bɛ taa hali ni gouvernement ma jɛn n'a ye il est du ressort du parlement o de y'a to sariya dɔ bɛ yen an k'a fɔ k'a jɛya mɔgɔ ma ni gouvernement b'a dɔn a ka kala bɛna ta ka sɔrɔ ale ka laɲini tɛ tacogo min ye hakɛw bɛ gouvernement bolo sariya sunba kɔnɔ mun b'a to a bɛ se k'o hakɛw lawaleya k'a wajibiya wasa bulon ka a ka sariya ta i n'a fɔ a b'a fɛ k'a ta cogo na o tun kan k'o kɛ munna o m'o kɛ. aw ka kuma kɔnɔ a ko a ye bɛɛ lamɛn politique mɔgɔw bɛɛ lamɛn la mais n'i y'aw ka débat lamɛn a y'a jira k'a fɔ ko kalata an m'a fɔ politique mɔgɔ bɛɛ lamɛnna an ko on a écouté tous les acteurs du processus électoral politique mɔgɔ b'o la société civile b'o la leader religieux b'o la bɛɛ an ko an ye bɛɛ de wele maa o maa n'i da bɛ kalafili ko la jamana in kɔnɔ n'an y'o bɛɛ lamɛn. débat dun kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ko kalan in tɛ se ka taa ka sɔrɔ politique mɔgɔw ma adhéré a la o kuma fila tɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ wa. an ma fɔ ɲɔgɔn kɔ dɛ o EJ kuma i m'a jate i m'a faamuya a fɔra ko ka EJ ta ko politique mɔgɔ man kan tɛ ka ye EJ kɔnɔ o de fɔra an ko de tɛ se ka kɛ mɔgɔ tɛ kun di kuntigi kɔ n'i ye kalata sɛbɛn mun dira an ma o kalata sɛbɛn min b'a fɔ de ko EJ finman n'a jɛman politique mɔgɔ tɛ don a kɔnɔ an ko o tɛ se ka kɛ parce que kalata ye politique mɔgɔ de ta ye donc n'i b'a fɛ ka kalata ka kɛ bɛɛ ka sɔn a ma fo bɛɛ k'i nin don a la kɛrɛnkɛrɛnnenya la politique mɔgɔw an y'o de fɔ donc o de y'a to an ka laɲini na an ye amendement kɛ ka politique mɔgɔw sen don a la. gouvernement yɛrɛ k'a fɔ k'u ye ko in kɛ teliya kɔnɔ pour que sanction ko kibaruya la aw fana m'a voté teliya kɔnɔ. an m'a voté teliya kɔnɔ parce que n bɛ segin a kan ni teliya tun don gouvernement ye fasajali min kɛ yan sisan bɛɛ ɲɛna k'a fɔ ko ale ma sɔn nin ma ale ma jɛn ne a tun tɛ n'o kɛ donc an m'a kɛ teliya kɔnɔ jamana ye an bɛ jamanadenw de tɔgɔ la yan donc an kɔni b'a jira don o don k'a fɔ conseil national de transition an bɛ yan jamanadenw de tɔgɔ la an tɛ yan fɛn wɛrɛ kama. an lamɛnbaaw kita dugu min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ ko kɔnkutu ye yɔrɔ min n'a bɛ kita fɛ ale yɛrɛ dafɛ dugu minnu bɛ yen ni o ye badugu ye gangara badugu ninnu bɛɛ ye kɔnkutu kɛrɛfɛ dugu ye a yɛrɛ la k'a fɔ nin waati laban ninnu na tasuma kɔni wulila ka kɔnkutu yɛrɛ minɛ a kɛra sababu ye maaw bololafɛnw ani maaw ka nafolomafɛnw olu bɛɛ lajɛlen kɔni jeni na min ye gɛlɛya kɔni ye o bɛ nin dugu kofɔlen kan an bɛ waati min na i ko sisan nka an yɛrɛ tun ye wolo bila kununko min ye kita yɛrɛ député min bɛ yen ni o ye honorable Mohamed Tunkara ye ale ye maa min ni a ka wulikajɔ fanga ka bon kitakaw ka gɛlɛya kan kosɛbɛ a y'a jira n na k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni ma kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ ni gɛlɛya ninnu na nka a bɛna ɲɛɲinini kɛ ni ala ma basi kɛ dɔnkiwari nata la an n'a yɛrɛ fana bisimila ɲɛtaa dɔnkiwari kan min b'a to nin ko in
ale bɛ mun don a la ka taga u ka kulew kɔni cayara ka yira k'a fɔ bolofɛnw kɔni bɛɛ lajɛlen jeni na u ka sow jeni na seereya bolo masa min sɔrɔla Kɔngutu a gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na an ka jɛ ka dɔn lamɛn o la. Siso 54 de jɛnna an fɛ ga mɛn jɔlen tun bɛ Siso da la ga 30 o de jɛnna an fɛ n'o bɔra yen balo hakɛ mɛn jɛnna an fɛ a taara si bɔrɔ 60 ani bɔrɔ 9 ma wari mɛn jɛnna an fɛ miliyɔn 1,100,000 1,30 ani 9,000 o warijɛ de jɛnna an fɛ mais ni y'an ka matériel fara kan wari ka sa ni o ye n'o bɔra yen an ka fini ani hɛmɛsɛnnu a siman bɔ a bɛɛ jɛnna fini bɛɛ jɛnna baramaw bɛɛ jɛnna balo bɛɛ jɛnna fɛmɛsɛn bɛɛ jɛnna saran dansira ndem bɛɛ jɛnita ande kori wori akasa wa biluluti a bɛɛ jɛnita tigawo ɲɔwo hanuwo fosiman labɔ a bɛɛ le jɛnini tasuma wulila yan yɔrɔ de la sanfiɲɛ kɔrɔ i n'a fɔ 19 heures wagati la o y'a sɔrɔ sanfuɲɛba bɛɛ kan ka tigɛ jima na tasuma y'i pan yan dɔrɔn a sol da sɔrɔ ka taga tan k'a jɛni fɔ dugumala la tasuma kɔni wulila yan dɛ. Voilà, an ka minɛn bɛɛ de jɛnna quoi an ka chaîne complet a bɛɛ de jɛnna bafuluden wɔɔrɔ ampil ninnu o bɛɛ de filɛ nin ye o bɛɛ jɛnna foyi de ma bɔ piano b'a la ordinateur b'a la an ka minɛn sonorisation minɛn bɛɛ de jɛnna an ka chaîne a complet mun bɛɛ de jɛnna foyi de ma bɔ vraiment tiɲɛ la a kɛra tiɲɛni yɛrɛ yɛrɛ bafuluden wɔɔrɔ moteur den 2 ampil den 2 ani tableau ani piano ani ordinateur a bɛɛ de jɛnna foyi de ma bɔ an ka minɛnw na. an bɛ ɲɔ o tiga o kɔri o hanu o fɛn o fɛn n'a ɲɛ mara a ma a bɛɛ le jɛnini hali ni nɛgɛsiw lo foyi man ba tɔ hali ni hanu mɛni fita dɛ o de bɔ t'a tɔ n'o tɛ foyi man ba ɲɛ bon na n den ɲɛ bon hali kelen a ma nabɔ an balima na alimana ilan den ma fɛn o fɛn n'a ka di la ɲɛ kɛta ɲɔtɛ kɛta wɔrɔtɛ kɛta haruto fɛn o fɛn n'a si lan den ma la ka da ɲɛ. sinsin ta ne hakilina o hakilina dugumɔgɔw la hakilina o hakilina jamanamɔgɔw la an bɛ dɛmɛ ɲinina dɛmɛ a bɔra kini a bɔra numan an bɛ dɛmɛ ɲinina an ye gɛlɛya kɔnɔ gɛlɛya dɔ farata gɛlɛya dɔ kan ayiwa an jigi ye ala ye an jigi ye kila ye an jigi ye aw ye. Kɔngutu n'a lamini Gangara Mayagadugu Gadugu Kita mara mumɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan nka nin ɲamatigi fɛn fɛn aw ka n dɛmɛ taama man dɔgɔ ba kelen mansa an kɔni gɛlɛya b'an fɛ Mali kɔnɔ ko ɲɔgɔn dɛmɛ bɛ Mali de kɔnɔ silamɛya bɛ Mali kɔnɔ ɲɔgɔn dɛmɛ bɛ Mali kɔnɔ bi ala ye gɛlɛya latigɛ Kɔngutu b'a ɲini an balima bɛɛ lajɛlen fɛ silamɛ fara ki diɲɛ kan Mali diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ aw ka Kɔngutu dɛmɛ nin gɛlɛya na pour que an bɛ sin ka dɔnni bɔ gɛlɛya in na. Dugutigi tɔgɔ la fɛn fɛn n'a jamana kɔ kan n'a commune kɔnɔ a dɛmɛ ɲɛsin an bɛɛ lajɛlen ma hali bi hakilina mɛn n'a jan gɛlɛya mɛn tan sotɔ an tɛ sin an yɛrɛ bɔ ala le taa a sigi an kan ilu ka dɛmɛ ka ɲi mɛ jamana kɔ kan ne kɔnɔ tɔ bɛɛ Kɔngutu ka di o Kɔngutu ka di n'i ye Europe jamana kan gɛlɛya tɛ Kɔngutu sotɔ Kɔngutu nin ban kɔ mɔgɔ o mɔgɔ n'a kɔ kan jamana kan an ye dɛmɛ ɲɛsin ɲini na ilu bɛɛ lajɛlen kɛ taama man dɔgɔ ba kelen man ca gɛlɛya tan sotɔ an ye Gangara mun mɛn hala ni matériel la bɛɛ janita an kan ka si o si la ɲina a bɛɛ ti ɲata no na umana jamana adena ba ko na ma la me ba jama sigi me na umana jamana adena ba ko faugana Mali kono ni Mali ko ka faugana jamana adena ba ko na umana nga arajo te kuma bi na umana jamana adena ba ne faugana ka tinya fo Mali de unye ngwaugana jamana adena ba ko faugana tinya ka fo jamana de unye namana jamana adena ba aw kana tiɲɛ fɔ jamana tigi ye n'aw mana n'aw mana nafa tɛ nkalon na tun n'aw mana. An lamɛnbaaw min ye G5 Sahel ko ye a kumaw cayalen bɛ kosɛbɛ malidenw kɔni tilalen n'o fila ye dɔw y'a jira k'a fɔ ko Mali tun kan ka to G5 Sahel la min b'a to hali ni kunnafoniw n'o ye renseignement ye olu bɛ se ka tila G5 Sahel jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na wulikajɔw olu bɛ se ka tila o ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na hali n'a sɔrɔla k'a fɔ waleya min taara ka ɲɛsin Mali fanga ɲɛmaaw ma nin tɛ waleya bɛnni hali dɔɔni nka o kɔfɛ maliden dɔw fana y'a jira k'a fɔ G5 Sahel kɔni nafa foyi t'a la n'a ma k'a fɔ bolo min bɛ G5 Sahel yɛrɛ jukɔrɔ n'o ye Faransi jamana ye Mali ni Faransi jamana tɛ ɲɔgɔn kan fɔ o b'a to k'a fɔ Mali yɛrɛ man ka tobi G5 Sahel kɔnɔ o de kɛra sababu ye min ye G5 Sahel a ɲɛmaya yɛrɛ a tun kan ka di Mali fanga ɲɛmaaw ma a ma se ka di Mali ma ka sababuya kɛ gɛrɛntɛ ani bɛnbɛnbɛn ani gɛlɛya min talen bɛ Faransi bolo bi ka ɲɛsin Mali yɛrɛ ma nka o n'a ta bɛɛ an ka maaw ye wulikajɔ kɛ ka taa maa dɔw da sumusumu
min ye G5 Sahel kunkanko kuma ye olu ka hakilina ye mun y'a kan seereya min sɔrɔla o la o filɛ nin ye. Tɔn dɔw bɛ G5 kɔnɔna la tɔn minnu bɛ kɛ sababu fana ye ka kalansen lase Mali finitigi ni hali hakilitigɛlaw ma. Fana kɔfɛ n'i ye G5 ka kunnafoni bulon jateminɛ G5 kɛra sababu ye kunnafoni bɛ tɛmɛ kosɛbɛ jamana duuru ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnyala Mali ni Niger ni Burkina Faso ni jamana saba in ka kunnafoni tilaw ni ɲɔgɔn cɛ sɔrɔsiya ta fana ka se ka dankari Madugu la ni bɔra nin tɔn in ta a bɛ kɛ sababu ye ka o bɛnkan ninnu ka olu bɛ fanga bɔ o bɛnkan ninnu bɛɛ la misaliyala sisan Mali mana dadi kɛ jatigɛwalikɛlaw la i cogo cogo tawulini fo mɛnaka fan fɛ n'u taara u yɛrɛ sɔrɔ Niger ni bɛnkan tɛ Mali ni Niger cɛ ka se ka u kunbɛn dantew ni ɲɔgɔn cɛ a na kɛ sababu ye ka Mali marabagaw ka baara ka fini dɔ la o tila i b'a ye k'a fɔ ko a bɔli sababu min nana n'a ye n'i y'u ta G5 bɛnkanw fɛ i b'a ye k'a fɔ ko Mali jo b'a la nka i jo bɛ kɛ ko dɔ la n'i bɔra la a nafa ka dɔgɔ i kan a bɔli kɔlɔlɔ o de ka bon siɲɛ 100 ka tɛmɛ toli kan o ye ka segin bɛnkanw ma ni jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ ka bɛnkan kuraw kɛ ani Burukina ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛnkan kuraw kɛ ani Niger ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛnkan kuraw kɛ ani Mauritanie ni ɲɔgɔn cɛ walima bɛnkan min kun bɛ yen ka kɔn G5 yan ka ni kura dɔn olu la nka i b'a ye k'a fɔ ko n'i bɔra mɔgɔ ka tɔn kɔnɔ ka tila ka na o mɔgɔ kelen ma k'a fɔ aw ka bɛnkan kura wɛrɛ kɛ a tigi fari na faga kosɛbɛ nka jigiya min don a jigiya in ka fɛgɛ. Alɛbaw nin kɔfɛ sa min y'an ka finitigilakaw olu tɔgɔla kunnafoni sira min bɛ ni o ye DIRPA ye o ɲɛmaya bɛ maa min bolo bi n'o ye Colonel Sulemani Danbele ye ale yɛrɛ fana ye kunnafoni di G5 Sahel ko kan Mali yɛrɛ tun b'a kɔnɔ cogoya min na G5 Sahel laɲini minnu tun b'a la yala olu kɛra a kɛcogo la wa min sɔrɔla ale yɛrɛ fana da kɔnɔ o filɛ nin ye. G5 yɛrɛ u ka dɛmɛba tun t'anw ye koyi hali u bɛ dɛmɛ mun kɛ G5 jamanaw ka sɔrɔdasiw ye kɔsa in na u tun tɛ k'o dɛmɛ k'anw ye tɛ carburant d'an ma u G5 tun kan k'i jɔ ni sɔrɔdasiw ka balo u tɛ balo d'an ma donc u kan ka fɛn caman kɛ u tun t'o kɛ Mali ye donc an yɛrɛ de tun jɔlen don n'anw ta ye donc kun jumɛn b'o la donc hali n'u bɔra sisan force wɛrɛ tɛ yen ko mun nana an dɛmɛ anw de ka force don G5 ka force wɛrɛ tɛ Mali territoire kɔnɔ an bɔra G5 la a kɔlɔlɔ yɛrɛ t'an kan an ka faamu fana k'a fɔ an bɛ wo mun kɔnɔ bi mɔgɔ si tɛna se k'an bɔ a wo kɔnɔ an yɛrɛ de b'an yɛrɛ bɔ a wo kɔnɔ. An lamɛnbaaw kunnafoni sɛbɛn de fana a y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na i ko sisan min ye Mali sigidugu min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ ko Menaka ye yɔrɔ ye bi min ye da dumunimafɛnw sɔrɔ ko olu kɔni ka gɛlɛn kosɛbɛ ka kɛɲɛ sa min ye MINUSMA ye ale yɛrɛ nana Mali kɔnɔ k'a fɔ k'a bɛna lafarali de da kɛlɛkɛcɛ filaw u ni ɲɔgɔn cɛ la nka an bɛ waati min na i ko sisan ko in yɛrɛ bɛ nin ka taa ka bɛɛ lajɛlen bolo yɛrɛ dan kunnafoni sɛbɛn a jira k'a fɔ diɲɛ selikɛlanin ka kulu yɛrɛ kɔnɔna na u ka ɲɛma o danga ni o ye le représentant spécial adjoint du secrétaire général des Nations Unies au Mali ni o ye Daniela Korostak ale yɛrɛ tile damadɔnin kɛ munumunu na Mali yɛrɛ dugu dɔw kɔnɔna na ka daminɛ juin kalo tile 14 ka taa bila juin kalo tile 15 tɛmɛnen na ka munumunu salo dɔ bɛn na Menaka yɛrɛ kɔnɔna ma o munumunu salo senfɛ ale y'a jira k'a fɔ ko wulikajɔw kɔni caman kan ka kɛ bi min b'a to lakana ko olu bɛ se ka sabati cogoya min na wa jamana kɔnɔden minnu bɛ yen bi ni olu sigilen bɛ gɛlɛya yɛrɛ kɔnɔna na olu bɛ se ka lakisi cogoya min na ni marifatigi jɛkulu olu yɛrɛ tɔɔrɔ ma sabu nin waati laban ninnu na a yirala k'a fɔ marifatigi jɛkulu minnu bɛ yen ni o ye État islamique Grand Sahara u ka munumunu salo ka bon nin yɔrɔ ninnu na kosɛbɛ ka kɛrɛn ni Masoro Diop ale ka fasiri ye a y'a jira k'a fɔ ni ma kofɔlen ale yɛrɛ ka taama senfɛ a ye kɔlɔsiliw kɔni caman kɛ kɔlɔsiliw senfɛ min ye marifatigi minnu bɛ yen ni olu ye bolonɔbila kɛ bɛnkan sɛbɛn min tɛmɛna Mali ani kɔrɔnfɛ kulu minnu bɛ yen ni o ye burudamɛw tɔgɔla kɔrɔnfɛ kulu ye ani olu ka maa dɔw ye ɲɔgɔn ye ni o ye Musa Aga Ashiratumani ye o kɔfɛ kulu min wɛrɛ bɛ yen n'olu fana tun bɛ k'u yɛrɛ lakɔlɔsi ni o ye Gakia ye olu ka maa min bɛ yen ni o ye Général Gamu ye an'o fana ye ɲɔgɔn ye ka se ka hakilijabaw kɛ nin gɛlɛya minnu bɛ yen bi n'o ye lakanabaliya ye n'o ye kɔngɔ ye fɛɛrɛ ni dabali jumɛnw bɛ se ka sɔrɔ a la cogoya minnu na u ye kɔrɔfɔw kɔni caman fɔ kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko a bɛ kalo damadɔnin bɔ bi min ye MINUSMA yɛrɛ a ɲɛmaa min bɛ yen bi ni o ye El Gazim Wani ye ale yɛrɛ fana tun ye nin kɔrɔfɔ in yɛrɛ kɔrɔya ka kɛ ni
mais kalo yɛrɛ laban ye a tun ye munumunu salo dɔ kɛ nin yɔrɔ kɔfɛla ninnu na ka se ka jateminɛ kɛ min b'a to gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kan u sigiyɔrɔw la a bɛ se ka faamuya jɔnjɔnw yɛrɛ sɔrɔ o la cogoya minnu na nka kɔlɔsiliw kɔni nana yira k'a fɔ kabiri mois de mars yɛrɛ a laban na minaka ye yɔrɔ min ni papalikɛlaw u ka faaliw kɔni cayalen bɛ kosɛbɛ jɛkulu min bɛ n'u b'a wele k'a fɔ État islamique au Grand Sahara olu de bɛ munumunu salo kɛ nin yɔrɔ kɔfɛla ninnu na kosɛbɛ kabiri u kɔni nana sɔmi k'a fɔ faransiskaw olu ka kɛlɛkɛcɛ minnu tun bɛ an fɛ yan Barkhane ani l'Européen ka kɛlɛkɛcɛ minnu tun bɛ ani o ye Takuba ye olu kɛlen k'u ka koso n'u ka kasaw cɛ waati min na u kɔni bɛ k'a kɛ jeli de bɔnni ye jamana kɔnɔden gansanw minnu m'a min u m'a bɔn wa a ma dan Mali yɛrɛ dɔrɔn ma koyi min hali jamana saba dancɛ mun bɛ ni o ye la zone des 3 frontières olu bɛɛ kɛlen don ka kɔlɔlɔw sɔrɔ bi an bɛ waati min na i ko sisan ni maa kofolonw u ka wulikajɔ sababu la kunnafoni sɛbɛn y'a jira k'a fɔ a ko nin waati laban ninnu na min ye marifatigi jɛkulu min tun bɛ an ka jamana kɔrɔnfɛn fan fɛ n'o ye sema maaw ani gatiya maaw olu kɔni kɛn bɛ bi k'u bolo di ɲɔgɔn ma min b'a to u yɛrɛkun bɛ se ka kisi cogoya min na ka bɔ ni diinɛ kɔrɔ gɛrɛn tigilamɔgɔw yɛrɛ sababu diinɛ kɔrɔ gɛrɛn tigilamɔgɔw ka juguya yɛrɛ sababu yɛrɛ kɔrɔ a yɛrɛla k'a fɔ kɛlɛ minnu kɔni tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ nin waati laban ninnu na maa faw kɔni cayara nin kulu fila bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ o hukumu kɔnɔ min ye diinɛ kɔrɔ gɛlɛn tigilamɔgɔw ye u kɔni bɛ ka fagali jugu de ta bi ka ɲɛsin jamana kɔnɔden gansanw ma minnu sigilen bɛ u sigiyɔrɔ la u b'u ka dayirimɛ ɲini nin kɔni kɛlen don gɛlɛyaba ye bi o de ye hukumu kɔnɔ min ye an ka Mali finitigilakaw olu kɔni fana ye munumunu salo caman kɛ o ye kɛlɛkɛcɛw kɔni caman bila bi min b'a to lakana bɛ se ka sabati jamana kɔnɔdenw sigiyɔrɔw la cogoya minnu na ka kɛɲɛ ni jɛkulu minnu farala ɲɔgɔn kan ka bɛn ni juin kalo tile 14 san 2000 ni san 14 waati olu ye a yira k'a fɔ ni maafajugu waleya minnu bɛ ka kɛ bi jamana kɔnɔden gansanw na minnu m'a min u m'a bɔn diinɛ kɔrɔ gɛlɛn tigilamɔgɔ n'o ye État islamique maaw yɛrɛ fɛ a daminɛla kabiri nin waati laban in na a daminɛla juin kalo tile 12 tɛmɛnen o kɛra yɔrɔ la yɔrɔ min n'u b'a wele k'a fɔ ko campement ni yɛrɛ ye yɔrɔ min n'a ni dugumaja dugu min n'u b'a wele k'a fɔ ko Isengaz yɛrɛ bɛ yɔrɔ fɛ yɔrɔ min ni o ye Ihinita o bɛ cercle min n'u b'a wele k'a fɔ ko Tibermen région de Menaka a yɛrɛla k'a fɔ jamana kɔnɔden ma 22 bɔɲɔgɔnko olu kɔni nana bɔnɛ u ni na ten ka sɔrɔ u m'a min u m'a bɔn ninnu yɛrɛ tun ye maa ye maa minnu n'u siranna lakanabaliya yɛrɛ kɔlɔlɔ ɲɛ ka taa u yɛrɛ ɲɛma dogo nka olu ka ɲɛma dogoli de kɛra sababu ye ka u yɛrɛ bɔnɛ u ni na wa a yirala k'a fɔ nin wulikajɔ min taara ka ɲɛsin nin yɔrɔ kɔfɔlen ma n'o ye Tidemɛn ye nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye papalikɛlaw u ka wulikajɔ ta ka ɲɛsin nin yɔrɔ kɔfɔlen in ma kabiri gɛlɛya ye nin yɛrɛ daminɛla fo ka taa se bi ma ka kɛɲɛ ni ɲininikɛlaw olu yɛrɛ ka ɲinini senfɛ u ko nin marifatigi jɛkulu minnu bɛ bi n'u bɛ ka kɛlɛ kɛ ni alisilamɛya yɛrɛ tɔgɔ ye u ye maa minnu bɔnɛ u ni na nin yɔrɔ kɔfɔlen ninnu ni dugu lamini ninnu na menaka bolo yɛrɛ fɛ n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a bɛ t'i jɔ fo maa 500 bɔɲɔgɔnko la ka daminɛ marsikalo tɛmɛnen ka na bila an bɛ waati min na i ko sisan a yira la k'a fɔ sira ni jatigɛ o yɛrɛ boloma maa minnu yɛrɛ bɔra u ka sigiyɔrɔw la bi u bɛ t'i jɔ fo maa 25 bɔɲɔgɔnko fo ka taa bila maa 30 bɔɲɔgɔnko la ka olu maa kɔfɛlenw yɛrɛ taara u yɛrɛ ɲɛma dogo de menaka yɛrɛ a dugu yɛrɛ kɔnɔna na min b'a to u bɛ se ka kisi papalikɛlaw olu tɔɔrɔ ma wa a yirala k'a fɔ yɛrɛ minnu ma kofɔlɔ minnu y'u sigiyɔrɔ bila bi hali u ka sigiyɔrɔ ko u bɛ se ka daga yɔrɔ minnu na olu kɔni kelen don gɛlɛya ye bi sabu i b'a sɔrɔ kabila u kɔni caman bɛ yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna na nka u taara yɔrɔ minnu yɛrɛ la bi k'a fɔ olu bɛ se k'u bisimila wa o ye garantɛba ye bi ka ɲɛsin olu yɛrɛ fɛnɛ ma a kɛra sababu ye min ye minisma min bɛ an fɛ yan ale kɔni kɛn bɛ bi ka wulikajɔ kɛ min b'a to ni maa kofɔlɔ ninnu u bɛ se ka sigi lafiya yɛrɛ la cogoya minnu na wa u ka kɔlɔsili ani u ka tangani u bɛ se ka sabati cogoya min na minisma kɔni kelen don k'i jɔ o jɔyɔrɔ la an bɛ waati min na i ko sisan jango kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye baloko yɛrɛ ye o de fanga ka baloko yɛrɛ kelen don gɛlɛyaba ye bi nin yɔrɔ kofɔlen ninnu yɛrɛ la kunnafoni sɛbɛn y'a jira k'a fɔ a ko n'i ye nin gɛlɛya fila fara ɲɔgɔn kan min ye baloko gɛlɛya ye ani lakanabaliya ko gɛlɛya o kɔni ni olu fila farala ɲɔgɔn kan bi a kɔni bɛ kɛ fɛn ye fɛn min ni a garantɛ fanga ka bon kosɛbɛ kunnafoni an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant an lamɛnbaaw an bɛ taa jamana yɛrɛ kɔkan kibaruyaw la a yɛrɛla k'a fɔ den 10 ni san 4 bɔɲɔgɔnko o kɔni nana di dɔgɔtɔrɔ dɔw ma lamɛrikɛn jamana yɛrɛ la yen nɔ k'a ka a opéré bana min bɛ yen n'o b'a wele k'a fɔ ko hernie ni yɛrɛ la k'a fɔ a tun kelen don ka den 10 yɛrɛ sen kɛ kosɛbɛ ale kɔni taara da nin dɔgɔtɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔrɔ k'a ka hernie yɛrɛ opéré nka a kɛra sababu ye sa ale tun bilala baara min na k'a k'o kɛ a ma se k'o kɛ a taara den yɛrɛ a bɛna kɛtuguni kɛ lamɛnbaaw fɛ denkisɛ bɛ na sira min yɛrɛ fɛ n'u b'a wele dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ ka kan na
k'a fɔ ko vasectomie ye yɔrɔ min ni adamaden yɛrɛ ka denkisɛw bɛ na a siraw de fɛ ale kɔni taara o yɔrɔ in de dayɛlɛ sa ka se ka o opérer nin kɛra sababu ye den yɛrɛ somaaw olu kɔni dusu kasila kosɛbɛ wa u nana damakasi sɛbɛn yɛrɛ ta kiiri tigilamɔgɔw yɛrɛ ɲɛkɔrɔ k'a da nin dɔgɔtɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kan an bɛ waati min na i ko sisan ko nin gɛlɛyalen don kosɛbɛ ka sɛgɛn den yɛrɛ a yɛrɛ ka somaw ye avocat min ta a kama o y'a yira k'a fɔ ko den tun taara bana min yɛrɛ kama ko ka taa o de furakɛ o bana ma se ka furakɛ koyi sabu a yirala k'a fɔ ko hernie de yera den na nka hernie yɛrɛ kɔfɛ sa bana wɛrɛ nana taara furakɛ ni wala bana wɛrɛ de nana taara opérer ni dɔgɔtɔrɔ kofɔlen in kɔni fɛ nin kɔni gɛlɛya a fanga bonyanen don kosɛbɛ an bɛ waati min na i ko sisan kiiri tigilamɔgɔw don n'a nataw la u nana ni maa kofɔlen yɛrɛ wele ani jalaki min ka kan ka taa o bin a kan an lamɛnbaaw an kɔni bɛ maa caman ka nɛgɛjurujikan sɔrɔ bi n'i y'a jate minɛ muso ntiniw muso denmisɛnninw olu ka toli bi muso kɛlɛ la an b'a kɛtɔɲini kɛ lamɛnbaaw fɛ a kɔni cayalen bɛ bi kosɛbɛ maa caman ye anw kɔni ɲininka munna an tɛ wulikajɔ kɛ bi ka taa dɔgɔtɔrɔw ɲininka mun bɛ ka na ni nin ko in sababu ye n'i y'a jate minɛ tuma dɔ la dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔna na bi gɛlɛyaw kɔni caman bɛ yen ko kun kan ka kɛ kɛcogo min na a dɔ la ko in tɛ ka kɛ o kɛcogo de la nka n kɔni tɛna jalaki kɛ dɛ min ye dɔgɔtɔrɔw ordre des médecins an bɛna se u ka ɲɛmaaw ma k'u ɲininka banabagatɔw kan ka ladon cogoya minnu na banabagatɔw kan ka taa sira minnu fɛ furakɛliw kan ka kɛ cogoya minnu na yala jan bɛ ka kɛ olu la wa a kumaw kɔni cayalen bɛ bi kosɛbɛ don n'a nataw la an n'a dɔgɔtɔrɔw ka ɲɛmaa k'u bisimila ko in kun bɛ ka kɛ kɛcogo jumɛnw de la yala banabagatɔw kan ka furakɛ cogo minnu na a bɛ ten wa ni ala sɔnna ala k'o don yira n na inshallah. Kulubali i ji t'a la